stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ. Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Sangani bitene utikalo kleta ani shegi samba flani mugan ani duru ama fuka kuymando aw munu sogombe janinga kuna foli soro bela jelina ka foko aw bismillah ka bamanakan kibaro konna la kena mukana mina wala wala chamanke awye Mali ani dien fantan nani bela jelenka anga bi kuna foli bakuluba do bina talike sanduru ni jamana fanga yelemana fintiglakaw nana fanga la ka sangani utikalo kleta ani shegi samba fla ani mugan ame utikalo kleta ani shegi la bi samba fla ani mugan ani duru yelema mun dona jamana ta chogola jamana kono don ya e chogodi
munumunu salo kɛra an fɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ɲininka o hakilinata la an bɛna o da aw tulo kan. AES jamanaw ka boloɲɔgɔnw ka baaraw kɔnɔna la Burkina Faso jamana premier ministre o bisimilalen don an ka jamana kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Erimtalba Jean Ouedraogo ale kan ka na baara la baara mun n'a bɛ fasodenɲumanya baaraw kofɔ an ka jamana kɔnɔna la. Burkinakaw ye diɲɛsegin naani tɔnbaw ka lasigiden mun tun bɛ yen k'a yira k'a fɔ ko a man kan ka don Burkina Faso jamana kɔnɔ ko personne non grata bawo ko u bɛ ka baara dɔw kɛ baara min n'u t'u ka baara ye n'u bɛ ka Burkina Faso ka tɔgɔ tiɲɛ ta k'a lase u ma waati in na ko k'a laɲini musolaka in a ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ. Ninnu de an ka kunnafoliw la bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ ko aw bisimila jani ka bɔlɔsira n'an ka kunnafoli sira bɛɛ lajɛlen kan. I n'a fɔ n kun y'a tulo lasɔmi cogo min na an don kan kɔnɔna la AES ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ AES jɛkulu kolo ka girin bi wa baara bɛ ka kɛ sira caman fɛ. O de siratigɛ de la Burkina Faso jamana premier ministre ale bisimilan bɛ an baara yan nɔ Bamako. Premier ministre mun ni a welela Mali premier ministre fɛ général division Abdoulaye Maïga Erimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo ale bɛnalen baara mun na k'a daminɛ utikalo tile 19 ka taa bila a tile 22 la baara mun na a bɛna kɛ fasodenɲumanya ka an ka jamana kɔnɔ hakilina mun bɛ yen n'u b'a yira k'a fɔ ko camp de brigade citoyen ni o ye ka sifinnakaw ka kalanbulon kɛ u kun baara mun n'a bɛ fasodenɲumanya kofɔ a bɛ faso kanu don sifinnakaw sɔrɔ dɛbɛ la Mali ni Burkina Faso sifinnakaw ko olu bɛɛ lajɛlen de bɛna u nin don ni jalajɛba in na jalajɛ mun n'a nafa ka bon kosɛbɛ. O siratigɛ de la yɛrɛ la k'a fɔ ko nin baara in an ka jamana sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiriso a baara bɛ ka latigɛ ale fɛ ale fana jɔyɔrɔba bɛ nin baara in na bawo minisiriso in de bɛ ka o baaraw kɛ fasodenɲumanya ani k'a yira AES den bɛɛ lajɛlen na an bɛ gu mun ka bi ni o de ye jamana bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔden bɛɛ kan ka wulikajɔw kɛ ka fasodenɲumanya kɛ yaasa diɲɛma ka se k'a dɔn k'a fɔ anw ye jamana ye an bɛ an ka jamana fɛ wa an jɔlen don an kolo la baara minnu bɛna kɛ k'a dɔ bɛna kɛ journée de brigadier ni o bɛ tali kɛ ka kalanbulon o kɛ sifinnakaw kun baara caman kɔnɔna la baara mun ni u bɛ fasodenɲumanya ka o fɔ u ye kosɛbɛ ka faso kanu k'a fɔ k'a bɔgɔra dɔn sifinnakaw ka se ka a faamu n'u k'a minɛ ni bolo fila ye ka baara kɛ n'a ye a la k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen o ɲɛmaya bɛna kɛ premier ministre fila ninnu bolo Mali ta ani Burkina Faso ta wa ko maliden minnu bɛ yan nɔ Burkina Faso ka den minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen de bɛna taa u yɛrɛ sɔrɔ jalajɛba in kɔnɔ ko nin bɛ kɛ paraɲɛba ye ani wulikajɔba ye Mali ani Burkina Faso ka jɛɲɔgɔnya sabatilen mun n'an b'a kɔnɔ bi ha ka ja AES ka jɛɲɔgɔnya mun ni a baaraw bɛ ka kɛ sira ɲumanba fɛ ko nin ye o wulikajɔw o belebelebaw la kumaba dɔ ye. N'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ utikalo tile 18 na bi san 5 kɔfɛ fanga yɛlɛmana ni fintigilakaw nana fanga la ka dan siri jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fangaw la o siratigɛ de la malidenw ko jumɛn de kɛra ka se bi ma jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye san 5 in kɔnɔ u ye mun faamu a la ani u hakilina ye jumɛn ye baaraw mun tɛmɛna ani baara mun kan ka kɛ yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. Keba Jalo ale ye wulikajɔ kɛ ka don dugu kɔnɔ ka malidenw ɲininka maaw y'u hakilina di jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ani fintigilakaw olu ka fanga san 5 maliyɛnw hakilina ye mun ye an bɛ jɛ an b'o lajɛ Keba Jalo ale ka ɲinini na ka wulikajɔ kɔnɔna la. Ayiwa ne tɔgɔ Saka n jamu ye Tarawele i bɛ ka minɛ ni ɲinan y'o san 5 ye an ye fɛn caman remarqué a la parce que an tun t'a dɔn k'an bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ an tɛmɛn'o bɛɛ kan k'a daminɛ an ka président ɲuman na a n'a tɔw ka na se kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔli ma ani dun ka fa ma labɔli kɛ fɔlɔ sa nka hali bi an b'o kuma fɔ ka fara a kan foyi ma dɛsɛ an na fɔlɔ
an kɔni jigiba de bɛ ninnu kan an wasolen de n'u ye vraiment o de la an b'a fɔ n ko i bɛ ka minɛ ni bi cɛ an ye fɛn caman remarqué nimisa tɛ n na n tile kelen ma nimisa wa n tɛ nimisa fana awɔ jamanadenw n'u ka ɲɛmaaw ka da ɲɔgɔn na u ka jɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma n'i y'a mɛn ɲɛmaa kɔmaw de ko don n'i y'a mɛn kɔma fana ɲɛmaaw don ɲɛmɔgɔ ɲuman tɛ sɔrɔ kɔmɔgɔ ɲuman kɔ kɔmɔgɔ ɲuman tɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔ ɲuman kɔ an jigi b'an ka fanga kan ala sago i bonya b'a toi Sidi Berté ma tɔw t'a lɔ dɛ ne kɔni t'a nimisa foyi tɛ ne la i bɛ ka bɛn ni ko caman yira can caman yira o parce que cɛkɔrɔba min tun don a bɛ jamana fɛ a ye jamana kanuma a ma baarakɛla de sɔrɔ mais cɛkɔrɔba min don a tulokun ka gɛlɛn a fɔra ɲɛna an b'a ta waati min na a ka politicien ninnu ye k'o to yen a ma sɔn a y'an sɔsɔ pour que k'an saboter yɛrɛ ne yɛrɛ filɛ gan min kɔrɔ yan ne ni maa kun tɛ kuma i bɛ ka ko ra tellement que n y'a kanu mais cɛkɔrɔba in ye ne malo don min na n ko a bɛ malo parce que depuis a ye Bube ta k'a kɛ fɛnkɛ ye jamana ɲugura ne ko n ko cɛ y'an janfa n ko a ka fanga banna depuis olu i bɛ k'a ka fanga banna pouvoir mun b'an kunna bi bon démocratie ko kuma tɛ se ka fɔ parce que u ye parti politique bɛɛ ci c'est vrai que anw bɛ kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ sen fɛ u ye minɛn camanw san maliyɛn bɛɛ sɔnnen don n'o ye sɔrɔdasiw équipera mais ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan o kɛra baara y'u bolo dɛ jamanadenw bɛnnen tɛ bi bon jamanadenw ye fɛn dɔ ye tant que jamanadenw ma fara ɲɔgɔn kan jamanadenw ka bɛn a ka gɛlɛn jamana in ka bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que c'est vrai n'i ye marifafɛnw san o bɛɛ ka ɲi mais o si tɛ se ka kɛlɛ ban quoi mun bɛ kɛlɛ ban dɔrɔn u ka essayer ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan sigi ka fɔ ko kɛ an ka jamana in bɔ ni dingɛ in kɔnɔ et puis u ka essayer ka élection fana kɛ quoi an ka bɔ nin transition in kɔnɔ parce que ni transition mɛnna a ko bɛ caya quoi. nimisa ayi ne nimisalen t'a la sabu ne yɛrɛ fana tun bɛ mɔgɔw fɛ a don minnu sagoya tun ye mara taabolo ka falen an ye gɛlɛya caman ye a kɔnɔna na fɔ ka taa fɔ an jɔlen filɛ nin ye yɔrɔ min na bi mais o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲɛtaga ani hakilina kuraw minnu bɛ se ka jamana jɔli ko fɔ o baaraw bɛ sen na donc ne tɛ se k'a fɔ ko nimisalen don i bɛ k'a ka fanga binni na sabu mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ jamana a tun bɛ bolo min kan o don n'i b'a dɔn i b'a yɛrɛ ɲininka ni i bɛ ka fanga tun ma taa o don est-ce que an tun bɛna maliko kuma fɔ bi wa sabu mɔgɔ minnu tun bɛ yen an nɔfɛ n'o dɔw tun bɛ jate i n'a fɔ an jɛɲɔgɔn walima an b'a fɔ o ma ko partenaires olu ŋaniya tun dɔnnen don Kidal kɔni tun tɛ an ta ye bilen bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'o dɔn mun yɛrɛ de tun bɛna kɛ o kɔfɛ sa o de tun ye ka Mali k'a sarada o saradali de nana bali ni surasiw kɛlen ka ko ta n'u bolo fila ye ne sewalen don ne wasalen don parce que ni fanga y'a bilala fanga min nɔ na aya bɛɛ b'a dɔn o fanga in tɛ ne sago ye u ta sira a ma diya n ye tile kelen ni dɔ bilala o nɔ na o ye wasa ye ne bolo n tɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la dɛ n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la o ye kelen ye filanan faransi ka fanga jugu min bɔra an kun na o kɛra ne bolo sogo de ye o Seydou Badian tun y'a fɔ a ko a bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ ale kɔ mais faransi bɛ sira min kan n'a tora o sira kan a ti Mali mara tugun wa mɔgɔ wɛrɛw b'u sen da Mali sendannɔ na Seydou Badian y'o fɔ o ma bɔ an kɔnɔ jɔnya tile tɛmɛna a mɛnna anw bɛ faransi bolo min kan a ka jugu jɔnya ye jɔnya modèle wɛrɛ de kun don an ti bɔ an yɛrɛ la an ti k'an yɛrɛ ye an ta t'an yɛrɛ ye olu de t'an ka fɛn bɛɛ ye donc bibi na ne wasalen don fanga taabolo la o yɔrɔ kan bon hakilina min b'an na nimisaba t'an la parce que sɔrɔdasi min nana an kunna ka se bi ma vraiment an ye fɛn caman y'u tile la alhamdulilayi an ka armée fanga sɔrɔ alhamdulilayi n bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka jamana basigi et puis u k'u hakili to fɛn kelen na n'o ye baloko ye fɛn caman kɛra mais baloko gɛlɛya kɔni o bɛ yen nɔ dɔɔni hali sisan
u k'u hakili to hali bi parce que an ye denbaya balolaw ye balo sera ka jigin kosɛbɛ ko sa quoi. Namboro kɔnɔ jɛrɛ dɔ kɛra yaasa ka Mali ni Guinée Conakry ka jɛɲɔgɔnya ka a kɔrɔsiyɛn jamana fila mun ni dancɛ jamana don arila k'a fɔ a ka kan an k'an bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka baara caman kɛ baara mun ni o bɛ jago ko ka a yiriwa maaw ka se ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ani fo ka taa se ka lakana sinsin Mali ni Guinée Conakry dancɛw kɔnɔna la o siratigɛ yɛrɛ la an ka jamana délégation ba olu tun bɛ Guinée Conakry kaw bara délégation mun n'a ɲɛmaya tun bɛ jamana kɔnɔ ministre mun ka ca ɲɛsin bɛ maliden mun sigin bɛ jamana kɔ kan ani farafina ka keleya ministre Musa Atayer arala k'a fɔ k'a daminɛ août kalo tile 12 ka taa bila a tile 13 la jalajɛba mun ni a ɲɛmaya tun bɛ an ka ministre in bolo ka fara Guinékaw fana ka lakanako duguba kɔnɔna koɲɛw ministre ni o bɛ tali kɛ Bashir Jalo la kumaw kɔnɔna yɛrɛ la k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ jamana fila in dancɛw la n'a dɔw ye lakanako ye ani sɛbɛnfurako ani fo ka taa se transporteurs olu bɛ gɛlɛya mun sɔrɔ ko ka dabali ni fɛlɛw kɛ o kama yaasa ka se ka fura sɔrɔ u la arila k'a fɔ jalajɛba in kɔnɔ bɛnkanw sɔrɔla k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ ka baarabaw daminɛ a kan baara mun ni o dɔw bɛ tali kɛ ka se ka finitigilakaw an ka bolo ɲɔgɔn ma Mali ni Guinée Conakry taw ka yaasa an bɛ se ka bandibaw ka olu kɛlɛ ani fo ka taa se bingalikɛla minnu ni olu bɛ maaw tɔɔrɔ dancɛ ninnu kɔnɔna la ko kumaɲɔgɔnw ka kɛ ka bolo ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la ani fo ka taa se fɛnɛ douane maa minnu bɛ dancɛ ninnu kɔnɔna la Mali ni Guinée Conakry douane maaw ka u bolo ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɛ yaasa ɲɛnaminimafɛnw ani minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ ka se ka o kɛlɛ fo ka taa se bagangɛnnaw bɛ baara dɔ kɛ ni u b'a wele ko transhumance ni o ye Mali bagangɛnnaw ka don Guinée Conakry jamana kɔnɔ ka taa bin di baganw ma Guinée taw fɛnɛ ka na yan nɔ ko k'o baaraw kɛ k'a sɔrɔ mankan ani fo ka taa se furugufurugu ma k'o la jamana fila in ko dancɛ jamana don a ka kan an k'an bolo ɲɔgɔn ma de n'o kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ a kɔnɔ baw an gunnen bɛ ɲɔgɔn na cogo min na fo lakanako la an ka fara ɲɔgɔn kan ko nin jalajɛ in kuma bolila kosɛbɛ lakanako dancɛw ka se ka jɛn fanga fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ n'an bɔr'o la an bɛ taa douane maaw olu ka wulikajɔ kɔnɔna la ka sanga ni sibiridon ye arala k'a fɔ an ka douane cɛbalenw k'u ye baaraba dɔ kɛ baara mun n'a kɛra sabu ye ka taa u tɛgɛ da minɛn dɔw kan minɛn mun n'a ma don ni sariya kɔnɔ ni sɛbɛnfura foyi kun t'u la sibiridon fɛ ko an ka douane maaw u ye baaraba fila de kɛ a fɔlɔ u ye o ka a ɲɛsin fini dɔw ma fini mun n'a bɛ wele ko fansi ni maa dɔw tun bɛ ka don n'a ye u kun kɛn bɛ ka a dogo ko ɲuman fini ninnu sɛbɛnfura foyi t'u la wa u ma se ka bugunatigɛ ka kɛ ni zantigila pɔsi ye douane maa minnu bɛ yen olu ka wulikajɔw kɔnɔ la n'u b'u wele ko brigade mobile d'intervention olu de sera ka wulikajɔw kɛ ka larawuli kɛ ka taa u tɛgɛ da nin fini hakɛ ninnu kan ni sɛbɛnfura foyi kun t'u la ka se ka o minɛ ko o baara kelen kɔnɔna la safinɛw kun b'u la ani fɛn caman wɛrɛ an ka douane maaw u ka larawuli n'u ka fuyeliw kama ko u fana taara dan kɛ minɛn wɛrɛ la minnu kɛra hɛrɛma kɔnɔ douane tigilamɔgɔ min bɛ olu ka wulikajɔw k'a kɛra mɔbili dɔ kɔnɔ ni o ye carte o mɔbili kɔnɔna la k'u taara u tɛgɛ da ɲɛnaminimafɛn dɔw kan ɲɛnaminimafɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko kannabisi o pake 28 hakɛ u taara u tɛgɛ da o kan ani fo ka taa se u ka ɲɛnaminimafɛn wɛrɛ min bɛ yen n'u b'a wele ko kusi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ ani larawuliw douane maaw ka wulikajɔw u taara u tɛgɛ da o fɛnɛ kan ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ don douane bɛ ka cɛsiri ni wulikajɔ mun kɛ ka se ka Mali dugukolo ka a sanuya minɛn kana don mun tɛ sariya kɔnɔ ani fo ka taa se ka ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ ko o wulikajɔ ni o baaraw mun hakilina diri u ma douane ɲɛmaaba fɛ nin ye o jaabi dɔw de ye an bɛ taa an ka jamana sigida lakanako o bɔnakun kan minisiri muso min b'an ka jamana kɔnɔ ni ale bɛ sigida lakanako kunna ni o ye madame Dumbiya Mariam Tangara ani fo ka taa se a balimamuso min ni o bɛ kɛnɛya ko bɔnakun kan colonel Asaba Jalo Ture olu ye baara dɔ nun don baara min n'a bɛ tali kɛ yatimɛden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni jamana ɲɛmaayaso bɛ k'i hakili to o la k'i mago don o la kosɛbɛ n'u bɛ wele ko pipi olu b'u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw la
o de kadara kɔnɔna la ko pipi ni o yatimɛden ninnu ye jirituru sira yirala u la k'a fɔ maa mun bɛ jirituru bi o ye maa ye maa mun bɛ ka siniɲɛsigi baara kɛ baw jiri bɛna kɔrɔbaya ka suma walima k'o jiriden k'o di siniɲɛsigi kɔnɔna la maa nataw ma ko nin ye misali ɲɛnɛmanba ye ani fasodenɲumanya baara mun ni o ye a don yatimɛden ninnu hakili la sifinnakaw ka se ka mɔ ni o ye ni k'a bila u kunna k'a fɔ sigida lakanali o ye bɛɛ lajɛlen de ye aminako ye ani bɛɛ kan ka o de kɛ o kan ka kɛ bɛɛ ka wulikajɔw ye ni hakilina in ko ani a kɛnɛ in a fanga bonyana kosɛbɛ baw tasibila kɛra ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ani maa minnu ni olu nin bɛ to k'u to jamana ka baaraw la ni olu de bɛ jatimɛdenw ka jɛkulu in kɔnɔ ko pipiw tasibilaba kɛra o ye o minnu taara ka taa u nin di jamana ma ni ka kɛlɛ kɛ ka jamana kɔnɔdenw kɔ olu bololafɛnw lakana k'a ka kan tasibila kɛ u ye ni k'a jira u ka denbaw la k'a fɔ u taara nka jamana mako bɛ u kɔw la jamana bɛna baara kɛ u ye o de la nin siratigɛ in na yatimɛdenw ko ka a yir'u la k'a fɔ jamana hakili b'u la wa u k'u janto ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn jigitugu baaraw la ni o ye solidarite an bɛ taa cikɛko bunakun ka kiba an ka cikɛlaw ka jɛkulu bɛ ni o ye CMDT olu bɛ ka baara dɔ kɛ ni o ye ka jasidi fagalan jasidi ye fɛn ɲɛnɛmani ye mun n'a bɛ kɔɔri tiɲɛ kosɛbɛ tumu mun ni a bɛ kɔɔrisɛnɛnaw ka baara kɛ u bolo gɛlɛyaba ye ka se ka tumu in ka faga an ka jamana cikɛlaw ɲɛmaayasow olu ye baaraba in k'a bila sen kan ka se ka na ni fura ye fura mun ni o bɛ nin tumu in faga kosɛbɛ arala k'a fɔ anti-jasidi u ye a dili daminɛ marabolo kɔnɔnaw la sikasokaw bara u tun ye anti-jasidi jasidi fagalan a butɔn camanba ta k'a di sikasokaw ma ko mun bɛ taa fo 30 hakɛ la ni o ye a dozi ye ko sikasokaw kɔfɛ arala k'a fɔ ko 10 ɲɔngo o nana ni o ye nin waati in na a bɛ ka di Buguni Kita ani marabolo wɛrɛ minnu bɛ yen minnu ka kɔɔrisɛnɛ fanga ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka a di olu ma yaasa kɔɔrisɛnɛnaw ka se k'u ka kɔɔriw furakɛ ka bɔ tumu suguya in bolo kɔɔri nafa ka se ka don bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔɔri ye paraɲɛba ye wa an ka jamana nafolo kɔnɔna la h'a ka ja cikɛ marabolow kɔɔri bɛ nafa min lase u ma maa tɛ o fɔ maa ye bilen ko a ka kan kɔɔri ka se ka furakɛ nin baara in kɔnɔ la k'a fɔ ko halisa anti-jasidi jasidi fagalan in ko a caman de bɛ sira fɛ ka nalen ka se k'a di kɔɔrisɛnɛnaw bɛɛ lajɛlen ma nin baara in k'a bɛ ka bila sen kan an ka jamana kɔnɔ jɛkulu mun bɛ yen ni o bɛ kɔɔrisɛnɛnaw ka jɛkuluw kofɔ ani fo ka taa se cikɛlaw ka tɔn mun bɛ yen ni o ye CMDT ye ka tɛmɛ a ɲɛmaaba kulumege danbele olu ka wulikajɔw kɔnɔ u ni jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara mun kɛ ka se ka o baaraw bila sen kan keba an ka jamana bɛ lahala mun na bi ko yaasa ka sifinnakaw wele sifinnaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jamana basigi karamɔgɔ ye cogo min na ka sanga ni nin waati in ye ni jamana mako bɛ a jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen na ko ni kuma in na an kan ka kumaw de fɔ kuma mun n'a bɛna ni bɛn ni basigi ye yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ o la Momo Jara ni ale sigin bɛ Faransikaw bara ale ye a ka hakilina di ani ka message k'o lase Mali sifinnakaw ma sifinnakaw kan ka baara kɛ sira min fɛ nin waati in na Keba an bɛ taa fan fɛ ka o ja lajɛ. Ne ko mun de ye Mali jeunesse sɔrɔ quoi mun de ye Mali jeunesse sɔrɔ nanzaraw ka terrorisme financé anw fɛ yen o terroriste ka taa an ka duguw minɛ k'an ka sɔrɔsiw faga ka taa baga innocents ma sɛnɛkɛlaw ma k'u faga k'u ka baganw minɛ nanzaraw ka financement fo bɛ ka drone bɛɛ di terroriste ma tellement b'u k'u financer ka jamana bila fe la o nanzara kelenw olu ka officier dɔ ka wuli k'a bɛ taa an ka jamana ɲagami ka di anw ma an ka ɲɛmɔgɔw y'u sɛgɛn u kan ka mun kɛ u y'o kɛ u sera ka o officier minɛ la jeunesse malienne u sigilen don dɔrɔn ka taa kuma ko plateau plateau n bɛ kuma plateau kan plateau oui c'est bon mais mun de bɛ aw bali ka taa aw jɔ olu ka lasigidenw dala k'aw fɛla f'u ɲɛna mun bɛ aw bali o tuma ŋuna tɛ Mali jeunesse la wallahi tɔnɔ ka jan so la ne tun bɛ Mali la n kalenna Ala la ne kelen hali ni n kelen tun bɛ taa n jɔ ne tun bɛ fɛrɛ ka datugu de n tun bɛ datugu kaso la
ne kun mɔgɔ tɛ autorisation na n kun bɛ datugu de parce que jamana o de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ tubabuw tɛ siran an ka ɲɛmɔgɔw ɲɛ koyi u bɛ siran jamanadenw de ɲɛ tubabuw mɔgɔ foyi t'an ka ɲɛmɔgɔw la n'i y'a ye tubabuw bɛ communiquer kɛ ko k'a bila ko sans délai e bɛ na k'e b'an ka jamana ɲagami k'a d'a ma nansara tubabu histoire de colonisation an b'a dɔn koyi esclavage an b'a dɔn koyi aw bɛ ka terrorisme financer fana an b'o dɔn aw ka mɔgɔw bɛ na k'u bɛna an ka jamana ɲagami k'a di anw ma aw ka tila ka bɔ tuguni ko k'o bila ko sans délai cɛ Mali jeunesse dara ka sa a y'a ye Mali jeunesse de ɲɛ la n'i y'a ye tubabuw bɛ siran surakaw ɲɛ u bɛ surakaw bonya ka tɛmɛ farafin kan parce que farafin ta ye passivité dan o tuma aw bɛ fɛ Asimi yɛrɛ de ka bɔ ka t'i jɔ consulat da la de k'a fɛla fɔ wa aw bɛ fɛ ministre de ka t'u jɔ wa aw bɛ fɛ surasiw de ka marifa bila ka t'u jɔ yen wa bɛɛ n'i ka rôle de don nin ye Mali jeunesse ka rôle de mɔgɔ si tɛna se ka Mali jeunesse bɔ Mali bɔ ni problème na ni Mali jeunesse tɛ ko plateau aw bɛ taa sigi ko plateau oui plateau mais soyez des hommes de terrain ne kun bɛ Mali la ne kun bɛ datugu kaso la parce que ne kun tɛna ne kelen kun bɛ taa n jɔ n kun bɛ taa nin kuma n kun bɛ taa n jɔ n fɛla ye mun ye n bɛ taa las'u ma u bɛ taa las'u ka ɲɛmɔgɔw ma Mali jeunesse aw kan ka da ka sa nin ko in na parce que nin ko in ye scandale ba de un officier tubabu ka officier ka na k'a bɛ coup d'état kɛ anw fɛ yen nin ɲɔgɔn scandale fila tɛ dugukolo sanfɛ mais a bɛ ka tɛmɛ ten ko plateau la kuma an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la mɔptikaw bara polisilakaw olu ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan yaasa ko ka siraba kasara ka o dɔgɔya kosɛbɛ mototigiw ko olu ko fɛlɛ dɔw bɛ yen nɔ u kan ka diyagoya ka o bila o de kɔnɔ ko fɛlɛ ninnu bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye mɔpti marabolo kɔnɔna la yaasa ko ka accident ka o dɔgɔya bawo ni waati in na k'u ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko siraban kasara fanga bonyanen don kosɛbɛ a dɔw ye de motobolilaw olu tɛ sariyaw kɔnɔna la u kan ka sariya mun labato moto sen saba katakatani ani fo ka taa se moto tɔ ninnu ma ko u kan ka u bila lahala mun kɔnɔ a dɔw t'o kɔnɔ ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ k'a daminɛ nin waati in na fo ka taa se utikalo tile 25 o de ye a délai laban ye ko a bɛ ɲini mɔpti ka bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ motoboli kɛ u k'u bila sariya kɔnɔna la sariya minnu dɔw bɛ tali kɛ ka faruw dilan ka feurujiw dilan ka fere stopw dilan k'u ka moto bila lahala mun n'a b'a to siraban kasara o bɛ se ka kɛlɛ hakaja ka camanba ko o bɔ a la fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛ dabaliw de ta ka se ka ɲangini berew da ko yaasa maaw olu bɛ bɔnɛ o nin na ani maa joginda bɛ caya kuma bɛɛ siraban kasara kama o baaraw ka se ka kɛlɛ kulukorokaw bara kɛnɛya tigilamɔgɔw olu yɛrɛ k'a fɔ ko sumaya bana kɛn bɛ ka gɛlɛyaba ta ka a da kulukorokadenw kan olu ye jateminɛli mun kɛ k'a daminɛ avril kalo ani juin kalo tɛmɛnen san 2025 in kɔnɔna la u yɛrɛ k'a fɔ ko sumaya bana yera mɔgɔ 10,355 de la wa ko o sumaya bana in na minnu ka olu ma nɔgɔ ko olu ta kuma gɛlɛ kosɛbɛ ko ka simple ko o ye mɔgɔ 5,478 minnu ta o ka gɛlɛn kosɛbɛ ka grave ko o ye mɔgɔ 4,403 ye wa ko maa 8 hakɛ olu de bɔnna o nin na ka sabu kɛ sumaya banakisɛ ye wa ko nin waati in na samiya o yɛrɛ de ye sumaya walankata kuma ye ko o de la ka kan bɛɛ lajɛlen ka i janto i yɛrɛ la ka sange ani fo ka taa se maaw ka soso bɛ kɛlɛ ni fɛn fɛn ye ka o baaraw kɛ yaasa sumaya bana kɔlɔlɔ bɛ se ka ban kulukorokaw kan kɛɲɛbaakaw bara finitigilakaw olu ye u bolo da bandi dɔw kan baarakɛden mun ni u tun bɛ taa jan da maaw ɲɛ ka maaw bololafɛnw daranki ka b'u bolo ɛrɛla k'a fɔ ko maa 8 u ye o de minɛ nin waati in na sɛgɛnama maa 8 ani ka minɛn dɔw minɛ u bolo kɛɲɛba polisilakaw ko ni o ɲɛmaa ye commissaire principal Mustafa Kante ale n'a ka cɛbalenw olu de ye larawuli ni wulikajɔw kɛ ni ka taa u tɛgɛ da bandi kulo binganikɛla ninnu ka maa 8 sɛgɛnama ninnu ka tɛgɛ da u kan maa ninnu ko moto 5 minɛna u bolo fo ka taa se marifa 1 u b'a fɔ min ma ko arme de chasse calibre 12 u ye o minɛ u bolo ani fo ka taa se ɲɛnaminimafɛn mun bɛ yen nɔ n'a dɔ ye ko ashiki ani tramadol furakisɛ jugu in fo ka taa se telefɔni caman ma
arla k'a fɔ ko fintigilakaw u bɛ wulikajɔ la yaasa ka se ka lakana ka sinsin kɛba dugu kɔnɔna la kayikaw bara kalanbulon dɔ bilala sen kan kalan mun ni a b'a to maa minnu bɛ arabu kalan ni nanzarakan ɲagami ɲɔgɔn na n'a wele ko franco arabu ko olu sɛbɛnfura min bɛ ni o ye CV ye olu ka CV nafa bɛ se ka kɛ jumɛn bawo ko an ka jamana ɲɛmaayaso ni o ye kalanko ɲɛmaayaso ye olu ye hakilina dɔ ta k'a fɔ maa minnu bɛ arabukan ni nanzarakan ɲagami ɲɔgɔn na franco arabu maaw ko olu fɛlɛ bɛ ka kɛ yaasa u fana ka se ka don forobacaw kɔnɔna la u ka nin sɛbɛnfura in a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka taa o kalanbulon kɛ sifinnakaw kun minnu bɛ franco arabu la ni ka yir'u la k'a fɔ u ka sɛbɛnfuraw nafaba de b'a la fɔlɔ n'a tun bɛ maaw kɔnɔ ko franco arabu k'a tɛ se ka don forobacaw la walima ko nafaba tɛ a la ko k'a yir'u la k'a fɔ sɛbɛnfura jamana ɲɛmaayaso u ye hakilina ta k'a fɔ ko franco arabu maaw fana u ka se ka don caw la ni o ye forobaca ni a ɲɔngow ye ko ka kuma u ka sɛbɛnfuraw nafaw kan ani u bɛ ka wulikajɔ min kɛ o de kalanbulon kɛra kayi madarasadenw kun maa minnu bɛ franco arabu bunakun kan buramukaw bara la k'a fɔ nin waati in na ko sanko gɛlɛlen n'o ye kosɛbɛ bawo ko ɲina san daminɛ ka se bi ma ko san hakɛ mun nana a tɛ milimɛtiri 30 dɔrɔn bɔ o de la burɛmu cikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ k'u jɔrɔn bɛ ko dɔw yɛrɛ diyagoyan bɛ ka u ka foro ka o sɔn ni pɔnpu de b'a fɔ ma ko moto pɔnpu ka taa ji kɛ ka forow sɔn yaasa ka se ka ci sɔrɔ ko nin waati in dun na fɛn min ye taji o mun bɛ kɛ motoni kɔnɔna la moto pɔnpu taji dun gɛlɛyan bɛ o de la cikɛlaw k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛ wele bila sigida ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka fara u kan fɛlɛn dabaliw ka kɛ yaasa ka se ka duwawudon kɛ diinɛmaw ko bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka duwawudon kɛnɛ kɛ ka ala wele san na ka se ka u ka samiyɛ tɛmɛcogo ka o ɲɛ cogo min na n'an bɔra an ka marabolo kɔnɔna la keba an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la burkina faso jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka diɲɛsɛri naani tɔnba a lasigiden mun bɛ burkina faso jamana kɔnɔna la ko burkina faso jamana ɲɛmaayaso ye o musolakan ye k'a ɲini ko a ka bɔ jamana kɔnɔna la bawo ko a ye hakilina dɔ fɔ hakilina mun ni u ka rapport kɔnɔna la u ye nkalon ta k'a da burkina faso jamana kan jango ko yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ k'u kɛn bɛ ka a yira k'a fɔ ko sifinnakaw bɛ lahara dɔ kɔnɔ k'a fɔ k'a juguya ka sɔrɔ a ma se o hakɛ ma ko nin maako fɔlɔ in ni o ye nations unies u ka lasigiden ye a nakun tɛ nin ko in ye a nakun ye mun ye o de ye bolodiɲɔgɔnma ka se ka kɛ ɲɛtaa kana nka ni olu nakun kɛra ka kumaw fɔ rapport mun kɔnɔ ni tiɲɛ kuma t'a la o de la k'a ka kan nin waati in na muso in a ka bɔ burkina faso jamana kɔnɔ nigɛrikaw bara san ka tiɲɛni da o kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa camanba de ma yɛrɛ la k'a fɔ ko san lahaw ta ko a nana mɔgɔ 42,500 hakɛ ko olu de ye gɛlɛya sɔrɔ san ka tiɲɛni daw kɔnɔna la maa 21 o joginna ani ko fɔ ka taa se maaw ka sow cira kibaruya mun na yɛrɛ la k'a fɔ ko kɛlen dɔrɔn Niger jamana ɲɛmaayaso sapeur pompier olu ye o bila ka taa ka se ka taa dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni olu ka yɔrɔw cira ani san nana yɔrɔ mun na ka se ka taa dɛmɛ don ma kosɛbɛ ko fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maa min ye gɛlɛya sɔrɔ jamana ɲɛmaayaso ka se ka dɛmɛ don u ye cogo min na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka jɛkulu mun ka ca o ɲɛsinnen don kalata ɲɛnabɔli kɔɲɔw ma commission électorale indépendante ale ye a yira k'a fɔ ko yɛlɛma foyi tɛ se ka don kalata sɛbɛn na fo ka taa se san 2025 labanw na bawo ko ani jamanakuntigi kalata tɔ ye panko 1 ani ɲɛwawa bawo octobre kalo tile 25 de ye jamanakuntigi kalata ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko nin sanga in na yɛlɛma foyi de tɛ se ka don kalata sɛbɛn kɔnɔna la bawo ko a baara dɔ tuguna ka ban ko o ye fɛlɛ ye u ka jɛkulu in ɲɛma ni o ye Karim Kubiɛri Kulibali ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata mun filɛ nin ye olu bɛ ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a ka kɛ jamanakuntigisigi kalata ɲɛnamanba ye wa ko wasadensigi kalata o fɛnɛ bolodan bɛ ka bila desanburu kalo la o kɔrɔ yɛlɛma foyi tɛ se ka don a la fo ka taa se kalata ninnu kuncɛli ma halisa an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale t'i jɛ ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a ka
manda nanina ye jamana kunna bawo ko a ka kan a ka fanga bila bawo ko u bɛ ka fɛlɛw kɛ fanga tɛnamatɔ minnu bɛ yen nɔ n'u b'a dɔn k'a fɔ olu ka jama fanga ka bon kosɛbɛ n'u bɛ tɔ bɛ tali kɛ ale Laurent Gbagbo b'o la ani fo ka taa se Tijani Cham b'o la ka se ka olu k'u senkɔrɔma cɛ ka bɔ jamanakuntigiya ɲinili la ko jamanakuntigi olu ka fɛɛrɛ ye mun ye a ka bɔ fanga ɲini na ka manda nanina ɲini k'o kuma k'o bila ka bin Nigeria jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko u ye tɛgɛ da bamanciya ni juguya wale kɛbaga ba fila ma ko bamanciya maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɛn bɛ ka Nigeria jamana maaw sɛgɛn kosɛbɛ n'u b'u wele ko ansaru ni olu bɛ tali kɛ bamanciya jɛkulu min bɛ yen ni o ye Boko Haram ye ko nin ye o bolofara dɔ de ye o bamanciya jɛkulu min n'u kɛn bɛ ka bɔnɛ ta ka a da Nigeria maa nanama sumalenw kan ko wulikajɔw de kɔnɔna la jamana fintigilakaw ye mun kɛ u taara se ka taa tɛgɛ da ni jadisi ɲɛmaaba fila ma ko u bɛ jamana ɲɛmaaw ka bolo kan an bɛ don min na ko bi Guinée Bissau jamana kɔnɔna la u bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ diɲɛ kunnafoni siraw bawo ko nin waati in na kunnafoni sira caman bɛ yen u kɛn bɛ ka olu datugu ka sanga ni nin waati laban ye Portugaliw ka kunnafoni sira dɔ bɛ yen nɔ ko Guinée Bissau jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ kunnafoni sira in k'a datugu wa k'a ɲini kunnafoni so in lasigiden minnu bɛ Guinée Bissau jamana kɔnɔ k'u bɛɛ k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ Guinée Bissau jamana kɔnɔ bawo k'u bɛ ka baara kɛ ni sira mun ye a tɛ ka taa Guinée Bissau kaw o munafan na Cameroun jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ na jamana kɔnɔdenw ka sɛgɛsɛgɛliba k'a fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele ko recensement général de la population et l'habitat k'u bɛna o baaraw kɛ k'a daminɛ san 2026 daminɛw kɔnɔnaw la ko o baaraw kɔnɔ recensement in na musaka min kan ka don a da fɛ a bɛ taa sefa wari miliyari 13 o hakɛ la bawo ko musaka in a fanba bɛɛ lajɛlen ni o y'a kilancɛ ye ko diɲɛ kurukara waribonba Banque mondiale ale bɛ o musakaw sara Cameroun jamana yɛrɛ ka sɔrɔ ka i jɔ ni a tɔ ye wa ko jateminɛliw kɔnɔna la u bɛ na cikɛlaw ani mɔnikɛlaw k'olu jateminɛ kosɛbɛ k'a lajɛ cikɛlaw ni mɔnikɛlaw bɛ nafolo hakɛ mun don Cameroun jamana kɔnɔ bawo ko ka sanga ni nin waati in ye dugumakolo ka sɔrɔ fanga ka bon kosɛbɛ o de la k'a ka kan jateminɛli ka kɛ Cameroun jamana dugukolo bɛ nafolo mun don o bɛɛ lajɛlen ka se ka bugunatigɛ Algérie jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko maa 18 olu de bɔnna o nin na fo ka taa se maa 24 olu joginna ka sanga ni jumadonya ye a kɛra siraban kasara dɔ senfɛ Algérie faaba kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin siraban kasara in ko a ma sata bonyana kosɛbɛ ani a cɛnida bonyana kosɛbɛ o de kunnafoni bɔra ka bin Algérie jamana u ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ maa nanama sumalenw ka koɲɛw la kɔlɔsili kama ni o ye agence algérienne de protection civile ye Faransi kaw bara kibaruw bɔra ka bin k'a fɔ ko sifinaka maa 5 ko siga kɛra o la k'a fɔ ko olu ni drone dɔ tun bɛ munumunu salo la Faransikaw ka kasobon min bɛ yen n'u b'a wele ko Albi Tarni o kasobon kɛrɛfɛ ko sifinaka ninnu sɛgɛsɛgɛliw kama ko u ye u ka maa 4 ka tɛgɛ da u kan wa maa ninnu minɛlen k'a fɔ kun jumɛn la u ni drone bɛ munumunu salo la kasobon da fɛ u taara ye k'a fɔ ja maa ninnu ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ b'u bolo n'o dɔ bɛ tali kɛ kanabisi ani fo ka taa se sigariti telefɔni ani nafolo caman sɛgɛsɛgɛliw de kama ni maa 5 in na maa 4 fintigilakaw ye o lasago ko maa 1 ka sanga ni nin waati in ye ale ye fiɲɛ 5 o bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa ka se ka tɛgɛ da o maa 1 in kan Israelikaw bara jamana kɔnɔdenw bɔra ka sanga ni karidenw ye yaasa k'u ka nisɔngoya taamali kɛ ka yira jamana ɲɛmaaw la Israel jamanadenw yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ a ɲini jamana marabolo ɲɛmaaw fɛ mugu ni kisɛ o ka jɔ Gaza kɔnɔna la ani fo ka taa se maa minnu ni u minɛnen don n'a bɛ wele ko otages ko ka olu bila maa minnu bɔra ka nisɔngoya taama kɛ u kun kɛn bɛ ka maa minɛnenw ni o ye otages ye ko olu foto k'u yanga sanfɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaayaso fɛ mugu ni kisɛ ka se ka jɔ Israelikaw bara yaasa ka se ka maa nanama sumalen ni o civil ye k'olu lakisi nka yɛrɛ k'a fɔ k'u ka laɲini in na jamana premier ministre ni o ye Benjamin Netanyahu ko ale yɛrɛ k'a fɔ ko petu ko ale t'u ka jaabi in lamɛn ko mugu ni kisɛ o tɛ se ka jɔ ni kuma in na fɔlɔ
irisini Ukraine ka manga yasa ka se ka na ni bɛn ani basigi ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ arla k'a fɔ ko Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ani Vladimir Putin olu ka ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔfɛ ko Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ale kan ka taa Amérique jamana kɔnɔ ni waati in na ni sanga in na a bɛ Amérique jamana kɔnɔ ka fara nanzarala jamanaw Europe jamana ɲɛma caman kan ko olu bɛɛ lajɛlen o ni Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Amérique jamana kɔnɔ ko yaasa ka se ka kuma Irisi ani Ukraine ka mankan fɛlɛn dabali jumɛn bɛ a la mugu ni kisɛ bɛ jɔ sira jumɛn fɛ ani fo ka taa se jamana fila in maaw bɛ ka mun laɲini ni o ye ko nanzarala jamanaw ka fara diɲɛma kan ni o ye bɛn ye ka se ka na ni cessez-le-feu ye ko ka taa o kumaw kɛ yaasa mugu ni kisɛ u ka se ka jɔ jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. N de fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔmɛ jani ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw ni ce jani suganti la yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an bɛn. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da.